A jina maraba cɛ min ye yakuni wula. Maraba mɔgɔ min ye Ala ka. E jina maraba mɔgɔ min ye ta. A jina maraba cɛ min ye ta Ala ka ko bɛɛ bɛ. Ami ya ko wula. A jina tɛgɛ ye ɲɔgɔn ye Ala ka i lajɛ. Ee jina maraba cɛ min ye dɛ. A jina maraba mɔgɔ min ye Ala ka i lajɛ. Wangalo ba ke wula. Kolo be ke wula. Ala ka ko ba. Yakuni wula ni so yakuni wula. A jina maraba cɛ min ye Ala ka ko ba. Wara jɛ kelen ni wata janu wara. Yakuni wula. Dinde bola bɛ. Abidjan yago. Jina ma ɲininka bɛlɛ jina jina ma ɲininka ye. Iya jina ma ɲininka sɔn ya jina jina ma ɲininka ye dɛ. Iya jina ma ɲininka bɛlɛ jina jina ma ɲininka. Lala bɔra la i ko dɛ. Yakuni wula. Jina tigi man ca. Baba ti na bi fɛ wula. Ee tɛlɛ bɛ yan wula yago. Jina tɛ bɔ bɛɛ ye. Jina tɛ bɔ nadangolo ye dɛ. Jɔn le fɛ. Makoɲa jɔn ye fɛ. Sɔmɔya jɔn ye fɛ. Nin den fɔlɔ bɛ. Yakuni wula. Baba ti na bi fɛ wula yago. Sukola. Jɔlɔ ne ko ne kelen. Jina tɛ bɔ bɛɛ ye dɛ. Yakuni wula. Nin den fɔlɔ bɛ. Jina ma ɲininka kɔrɔla jina jina ma ɲininka. Iya jina ma ɲininka tɛlɛbɛ jina jina ma ɲininka. Iya jina ma ɲininka horodo jina jina ma ɲininka. Iya jina ma ɲininka horodo jina jina ma ɲininka. Lalawa bɔrɔ la i ko yago. Nin den bɔ bɛ. Yando wando. Malien. Dabara la i ko. Nin den fɔlɔ bɛ. Yago ne wula de la so mo nin den fɔlɔ bɛ. Bakala ni da wula de la de la la nin den fɔlɔ bɛ. Jatigi yago ne ka kula ɲa wa ko wa. Jina ni wa kulo de kelen ni dɛ. Eti tɔgɔ ni jamu fɔ n ye wa yago ne wula. A bɛ ka yɛ tɔgɔ feere ŋani wula. Jina ko ni mɔgɔ ko de kelen ni dɛ. Yago. Manaka kulubali y'o ɲɛfɔ n ɲɛna. Manaka kɔnɔ y'o ɲɛfɔ n ɲɛna. Yago jaja ni dabajan. Jinako kalo telala bɛla. Yago ni wula jinako kalo telala bɛla. N'i ye jinɛ ko ma wuya fɔ durunya wuli k'i bila cɛbara la ka dɔgɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni. Wala janjo la ka wolo wolo ya burukina janjo jalane la ka wolo jalana ne wala jati aramatu ye burukina ne yabɔ aramatu ɲɛna jinɛ tigɛ ka ja magoɲa jinɛ tigiw man ca jago magoɲa jinɛ mana kɛ bɛɛ jɔ ɲɛfɔ ɲɛna dɛ jago ne wala magoɲa jinɛ mana kɛ bɛɛ jɔ ɲɛfɔ ɲɛna jinɛ tigiw ye ɲɔgɔn ye kirikirisiɲɛ tigiw ka ca jinɛtigi man ca. Ŋɔnifɔ kɔnɔ i sabari dɔɔnin ba dimi tɛ nin nɔ a ka jinɛtigiya rɔ ŋɔnifɔ kɔnɔ a mana fɔ k'i ka somakɛ ɲini somakɛ lajɛ n'a ka surun dɔɔnin i n'a fɔ lɔrɔ ɲuman adama gɛrɛ o la o b'i mako dilan soma belebeleba jamajan ni barika ni dugawu t'a caman na ten dɛ mɛ barika ye sɛki la sɛki adama lɔrɔ ɲuman ka petini ale n'i mana kɛ ɲɔgɔn na i b'i ta bila i b'ale ta kɛ o fana ka bɔ a la a bɛ bamanan dɔ ko fɔ mori faama namara de don cɛkɔrɔba ka bɔ jagaba ne bolilen ka se mali kɔnɔ n ko n nalen ka na jaga cɛkɔrɔba lajɛ ani sigilen to duguma k'i fofo ka bɔ bon kɔnɔ ka na n ko n ko nin ye mori da ye mori namara wulili b'o ma bilen n'o ye kɔlɔsi minɛ o t'a bila o mɛ a ma n'i mako ɲɛɲini a y'a dilan na e ɲɛ tɛ nin somakɛ in na ka cun nin jinɛtigi in na ka cun a sen kan a y'i cun a kan cogo min na i mana ko d'a ma k'a y'a dilan a tɛ bɔla ka n'a m'a dilan i kana bɔnbɔsi filɛ ko wabiya de dɛ wabiya tɛ walimuso kanu ye ma ale ta t'o ye i mana alimami ye seli la misiri kɔnɔ seli tɛ ban seli tɛ ban i b'a sɔrɔ walijuru de b'a la ni walijuru t'a la a bɛ bɔ a bɛ salamu bila i da tigɛ a y'a bolo ma k'a don a pɔsi rɔ ba fɛn bɛɛ ye sɔrɔla ye de Yaku barika. Dɔnkili nin to yen mɔgɔ ma n'i labɛn k'i wa Maka i ni ala mana bɛn aéroport la i kan ka segin ko ne ka nin bila n pɔsi la fɔlɔ a ko bi ka di k'i ka kuma ale ye ale kalanfa ka fɔli ye bi ye n'o de ye sisi ye kuma caman t'ale fɛ k'a bɛ donsoba bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen fo k'an bamuso fo ka musow fo a ko kuma caman t'ale fɛ bi don ka di ale kalanfa ka don ye bi ye dɛ o nisɔndiya tiɲɛ yɛrɛ de la k'olu to yen ale tɛ se ka kuma ale ta ye foli ye k'o jansa a ko a bɛna a kalanfaw jansa Nin de Yaku ye Watara a sigilen don Abidjan nka a ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen bɛ Tumutu de ma walahi n'a bɛ fɛ k'a ka sɔnni kɛ a bɛ taa Wangolo bɛɛ b'a kalama yan cɛbakɔrɔ man kafa a ma yada n b'a barika da salon ko ne tun man kɛnɛ n'i ma fili ale de ye fila di ne ma a ma di yan dɛ a ko jeliba a kɛ tan a kɛ tan i bɛ kɛnɛya walahi n b'o barika da ye ɲinan n taara Abidjan sunkalo kɔnɔ yan n y'a wele ko karamɔgɔ ne donna Abidjan kɔnɔ yan A ko n bɛ tumu di nka n bɛ dépôt kɛ e ma sisan sisan nafolo caman don min bɛ na fana a na dépôt kɛ e ma fana n nana Watara kori baasi t'i la kɔni Ala kana baasi k'i la ɛɛ a ye mun kɛ gɔnifɔlaw ye. Ngɔnifɔ kɔnɔ ko ko n ka ɲininka k'a bɛna mun kɛ ale ye ba ko a bɛna karamɔgɔw jansa kelen Togola TV ka anniversaire la ne tɛrɛ fogo kɔnɔ Umaru Kuyate tɛrɛ ye a natɔ ani jama nana Haruna de y'a ladon ngɔnifɔla ko k'i bɛna mun k'ale ye de ale y'i sigi. Ko Madu Sise ka kɛnɛ kan k'i bɛna mun k'ale ye. Ahan. A bɛna a denmuso jansa fɔlɔ. Min ye baki sɔrɔ. K'a ta de ye nin ye 2000. Cɛ jelikɛ ne yɛrɛ ka baki résultat b'an sɔrɔ yan sisan sisan ne gagnelen han. Ne yɛrɛ fana n pasera. Ka nin di. Kalanfa muso. Sisi muso. Muso naani. Ka 8000 di muso naani ma. Ɛɛ Adama lɔyɔrɔ ɲuman. A bonya b'a la ka bɔ jinɛtigi Yaku yɔrɔ Abijan. Ko Sisi y'ale kalanfa de ye ko dasi 8000 ko k'a minɛ k'a di aw musow ma. Ko ale kalanfa jansa fana filɛ tuguni k'a bila ngɔnibara kɔnɔ 4000. Togola TV yan jeliw yan. A ye 2000 di ne ma. I jɔ jɔ ko jeli mɔgɔ joli bɛ jeli mɔgɔ joli kelen fila saba an maa saba bɛ yan ka fara ne kan naani 2000 dira n ma fɔlɔ. Salifu Salifu nin de ye Yaku ye ne kɔni t'a dɔn dɛ n t'a dɔn nka n ma deli k'a ye nka makudu de sera n ma i b'a dɔn Abijan e b'a kalama ne bamananw bɛ jinɛtigiw de kɔ la e b'o kalama ɔhɔ e b'o kalama i b'a fɔ Yaku ye nin minɛ ten dɔgɔ i b'a fɔ Yaku ye jinɛ kabila 666 nka kabila masakɛ naani de b'a la i y'a faamuya Samawurusi jinɛ ale tɛ yen tuguni Abasi jinɛ Tarifatari jinɛ Tarimutari jinɛ Amu jinɛ masakɛ balen don i mana kɛ bɔrɔjantigi ye k'i ye tanbatigi ye wendere b'i la fɛn o fɛn lajɛlen bɛ bɔ jinɛko la a bɛ sɔrɔ nin kabila in de kɔnɔ hey nka fɛnkɛ sara a y'a den a denmuso de bɛ yen Mamina Hayidara o de bɛ masaya la n'i y'a ye jinɛtigi muso n'a donna a la bi a bɛ tɔgɔ sɔrɔ a bɛ tɔgɔ sɔrɔ a bɛ nafolo sɔrɔ ka tɛmɛ cɛ kan parce que masaya yɛlɛmana olu de bolo kan Yaku n b'i ɲininka ne b'a fɔ i k'i ka jinɛw de jansa n m'a fɔ jeliw dɛ k'a di ne yɛrɛ ma n ka taa n sigi. A Mayimuna jansa ka d'i ma kɔni i ka t'i sigi fɔlɔ ale de ye vieux kɔnɔ o bɛ na. Aa jeliw n'aw daw ta dimina sa a tɛ mikoro minɛ. Ɛɛ jelikɛ i b'a fɔ Yaku ye ko depuis jeli lagare ye kɛnɛ sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ye 2000 di ne yɛrɛ ma k'a ni ce ka mikoro minɛ k'a jɔ n da la bamanankɛ tɔgɔ la nka kuma tɛ tiɲɛ tugun kuma bɛɛ fɔra ka ban a barika bɛ kura sosoro yan mais i mana min kɛ o bɛ lakale tɔgɔ bɛ sa mais tɔgɔ tɛ karaba. Jinɛ bɛ sɔn a b'a sɔn fo gbɛnso le a ka jinɛ bonda fo gbɛnso n'i ma mɔgɔ min lɔn i bɛ kuma wɛrɛ fɔ a tigi kan a ye ne yɛrɛ wele ka bɔ fo Ngolo ani Sisi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo gbɛnso a ko k'ale ma na gbɛnso ale yɛrɛ ka ko la dɛ nin y'a mamuso ka ko de ale bɛ n'o latilen k'ale Yaku a tɛ fɔra ale ɲɛna Ale y'a kɛ, ale ma sɔn a kɛ, mais bi ale sɔnna a kɛ. Yaku mɔgɔ tɛ fɔla don bɛɛ, i m'a ye e fɔ don kɛra bi ye. Aa, jeliw filɛ dɛ, jeliw bɛɛ sɔn ta filimu ka ban dɛ. Sinon ne kunkolo ye n dimi na, o de na kuma gɛlɛya n ma dɔɔnin. Sinon n tun ye fɛ ka maliyɛn lawuli k'a yuguyugu ka maliyɛn kan fɔ a ye, a ye min n'a bija ka tila k'o segin a ma. Voilà. Danale Isa. An sera Danale Isa ma sisan. Arnas tana bɛ min? Arnas tana bɛ min? Wuli ka Isa minɛ hali n'i b'i dan Isa kelen ma. Ok, problème t'a la. Donc karamɔgɔ, an bɛ se Danale Isa ma sisan. Juru fa kan. A bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛna wuli. Ayiwa, anw yɛrɛ y'an yɛrɛ dépassation ta yan koyi, a y'an ta d'an ma. Bamananw ko ten ko ni wulu banna k'i sɔngɔ ko bakɔrɔnin b'i débrouiller. Tu n'as pas de couleur là où est paracétamol. Eh, sisan sisan. Mais il y a des qui sont là. Non, mais il y a rien Love me.